kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barkada ka sali cidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakira ba ye kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u to ɲɔgɔnya fo ka taa jɔ don se ala ka ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ bi wajulu kɛnɛ kan nin ye an ye don ɲuman na an karamɔgɔ seyidi sharif usman madan haidara ale ka foro sanuma in kɔnɔ ka bɛn sɛtanburu kalo tile 18 ma san 2024 mawuludu dɔgɔkun kɔnɔ don min bɛ ta ka kɛrɛnkɛrɛn ka kɛnɛ sigi ɲiningali ani jaabi kama ala sɔnna ma o kɛnɛ sanuma o de kun ye nin ye kɛnɛ in a baara ta ko fɔlɔ ni filanan o bɛɛ lajɛlen kun yira la aw la nka nin sigida in na aw bɛna baara in ta ko sabanan de ye ne ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Kɔrɔ kun ti fila fɔ. Ayi a t'a fɔ. Kɔrɔ kun ti nin bɛ hakili jigin min na n bɛna. Voilà. Kɛlɛ dɔ gɔnna ala kɛra ni kafiriw cɛ kɛlɛ gana kosɛbɛ. Allahu akbar. Kafiri kun ye mɔgɔ 1000 ye. Silamɛ kun ye mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 13. Allahu akbar. Kira sɔrɔ silamu a ye wele da ko ni minnu bɛ se ka na far'u kan k'u dɛmɛ. Allahu akbar. Huzaifa el Yamani ani Abul Hasan olu b'u ka kamalenya 12 la. Allahu akbar. Olu fila ye ɲɔgɔn ɲininka ko kira ye wele da dɛ. Wallahi a dara. U fila bɛnna kan ko an ka taa kira bɛ sa yɔrɔ min na an bɛɛ bɛ sa yen. Allahu akbar. U farala ɲɔgɔn kan u cɛ fila. U ye sira minɛ k'u bɛna kira dɛmɛ kɛlɛ la u fili la. U taara sira min fɛ o ye kafiriw ka sira ye. Allahu akbar. Nin kamalen fila in nana min kɛ kafiriw y'u minɛ. Ko aw taatɔ don kira dɛmɛ k'anw kɛlɛ de. Aw ko non. Ko an taatɔ don ci la Madinɛ anw t'a dɔn kɛlɛ bi yan. Allahu akbar. Ko a b'o layidu di an ma wa? U ko ɔhɔ an b'o layidu di aw ma anw nalen tɛ kɛlɛ kɛ anw nalen b'an ka ci la Madinɛ. Allahu akbar. Kafiriw ko bɔn nin ye layidu ye an ni ɲɔgɔn cɛ ko a ye taa. U taara u sera kira fɛ yen sɔlɔ silam kɛlɛkɛyɔrɔ la yen. U ko kira ma ko ala y'an bɔ koyi. Kira ko a kɛra cogo di? A ko kafiriw kun y'an minɛ. Ko a tilala cogo di? Ko an ko an na kun tɛ kɛlɛ ye. K'u ko ye layidu ye an ni ɲɔgɔn cɛ ko an ko ɔhɔ. Kira ko an nali diyara n ye ko mɛ a tɛ se ka kɛlɛ in kɛ bilen dɛ. Ko mun na? Ko silamɛ ti fila fɔ. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Manil Fars. Manil Muhyi. Manil Nasir. Manil Kafi. Manil Wahab. Manil Wadud. واحد. لا اله الا الله محمد رسول الله. Alors asilamɛw a ye diinɛ yɛlɛmɛ cogo lajɛ an fɛ. A yɛlɛmara. Kira ko anw mago bɛ aw la kɛlɛ la bi. Kafiri ye 1000 ye anw ye mɔgɔ 300 ani 13. 300 ani 13 mais kafiri ye 1000. Nga silamɛ ti fila fɔ. Ayi a t'a fɔ. A ye layidu min ta kafiriw ye aw tɛ se ka kɛlɛ kɛ. Voilà. A ye bamuru bila a ka to a kan. Allahu akbar. O de la ne y'a fɔ cɛ kafiriyara ne n'a kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kun bɛ to yen. A bɛ fɔ nin de ma ko kira nana ni silamɛya min ye mais ani silamɛya min bɛ yen u ka jan ɲɔgɔn na. Ani silamɛya min bi diɲɛ kɔnɔ n'an kɛlen bɛ k'o da mɔgɔw tɛgɛ ani kira ta in tɛ kelen ye dɛ. An mago bɛ kɛlɛdenw na nka aw ni kafiriw kumana a ye layidu ta kafiriw ye hɔrɔn ti layidu bɔrɔtɔ jango silamɛ aw tɛ se ka kɛlɛ kɛ a kana fara an kan a ye to a ka layidu kɔfɛ.
abi fam ansaru u ko kira kana kira nana sallallahu alaihi wasallam u y'a bila u ka so ni dugu jɛra minnu nana n'a ye sebatigiw tɛ mais guwaw don u b'a fɔ sisan jaralakaw aw ka ja a ka daraka kɔ aw n'a denw n'a muso aw kana daraka dun n'a ye daraka tobi a ye n'o di muhajiru n'aw ma kira n'a ka mɔgɔw u b'a fɔ tarawelelakaw ma ni kini mɔna tile fana mɔna minnu ye daraka di olu bɛ tilela fana dun bon tarawelelakaw olu ye daraka dun sisan olu ka tilela fana olu fana bi diɲɛ o kɔ o de bɛna di kira ni sahabaw ma n'a ko a bɛ fɛ ka ansaru dɔn ninnu de ye ansaru ye ko kira ma i nana ni min ye nin ye tiɲɛ ye ni faso banna na anw b'i dɛmɛ kira y'u tɔgɔ da ko el ansar ko ala ka diinɛ dɛmɛbaaw ni ko i bɛ fɛ ka ansaru dɔn nin de ye ansaru ye nin de b'an ka kuranɛ kɔnɔ kunu ansarullah nabilayi isa a gɛlɛyara isa bolo isa ye wele kɛ ko jɔnni bɛ kɛ ala dɛmɛbaaw ye ka fara ne kan ko qalatil ansar o yɔrɔ bɛɛ ansaru y'u kun bɔ ko isa anw bɛ fara i kan ka ala ka diinɛ dɛmɛ hawariyunaw de ko nahanu ansarullah ko anw ye ala ka diinɛ dɛmɛbaaw anw bɛ fara i kan isa anw bɛ fara i kan dɛ hawariyunaw nana fara nabilayi isa kan alayhi salam ansaru bɛ kuranɛ kɔnɔ o y'o de ye ala ka diinɛ dɛmɛbaaw ko mani ansariya ilallah ko jɛni bɛna ne dɛmɛ ka se ala ma o kɔrɔ ye ka ala ka diinɛ dɛmɛ ne bolo hawariyunaw ko anw o de la alakira ye madinakaw fana tɔgɔ da ko el ansar ko ala ka diinɛ dɛmɛbaaw ayiwa waliyu y'a tɛrɛmɛ sisan kuranɛ nana n'a ye cogo min na waliyu y'a fɔ o tuma na o de ye ansaru yɛrɛ ye nin de ye ansaru ye a bɛɛ ye kelen ye koyi a bɛɛ ye kelen ye ayiwa an taa ɲɛfɛ ɲininkali 36 ko mun de la ko ansaru tununa alakira fatulen kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam non ansaru ma tunu nin d'an ye yan aw filɛ nin ye u ma tunu dɛ e ka tunu cogo di ala t'i sɔn u ka tunu u bɛ falen de kɛ kuma ani kɛyɔrɔ ani kɛ waati o de bɛ yɛlɛma ansaru ma tunu dɛ ala ka diinɛ dɛmɛbaaw n'u tununa diɲɛ bɛ wuli ala bɛ dugukolo meleke amin ansaru ma tunu dɛ n bɛ fɛ ka min fɔ a ye a mago bɛ kira ka ansaru tile ansaru minnu na u ma tunu n bɛ fɛ k'a fɔ i ye n y'o de fɔ n ka kuma na n ko kabini kira fatura ko ɲagamina ansaru bɛ yen mais ansaru ni muhajiru n'aw yɛrɛ u ma bɛn ɲɛmɔgɔya ko la ansaru ko comme anw de ye aw bisimila fanga t'aw la anw de y'a kɔkɔ anw de y'an ka so d'aw ma anw de ye dumuni tila n'aw cɛ o tuma na ni kira fatura ɲɛmɔgɔya da bɛ an yɛrɛ la ansaru dɔw ko ten mankan caman wulila o la an tɛ fɛ ka don yɔrɔ kɔnɔ bi o mago bɛ walanwalaliw la an tɛ fɛ ka don yen o tuma na min kɛra sisan juguw nana se silamɛ dɔw la k'u nata ka kɛ fanga kan kɔdɔw de daminɛna yan galo hadisaw de tigɛli daminɛna yan ka diinɛ yɛlɛmɛ k'a k'u yɛrɛ sago ye o daminɛna nin yɔrɔ ninnu de la aw ye n kɔri ka n kɔri
nabi ya to e joli bin biduru o be ake binani ata to anga da binanna to tikara mo re la ble koy ankla wajuli yere mingere e ko alo nyona kera mauludula ni yaw garsiga de wallahi ala sona anga ndeke ayeru kama aya ka barabla ala kama ala ye karamo jakuya anaw ka sigi kanin baro inke anaw ka sigi kanin baro inke wala anti wati shi perdi ama nyine ala fe aw kama ala ma mako nyana ala kira de ya fo sallallahu alaihi wasallam ko cheni muso binu sigi ala ko fo yoro la ko ka soro mogo bula o jurumu bi kulubo me kira ko ku ti wuli ka boy fiew fo ka soro ala ya be ya fa ni dusukun yelemeli aha ni ala kira ka hadisa de ko ubisiki kala yoro la tumamna shedo be muso do be o jurumu bi kulubo ko me uti wuli fiew fo ala ba be ya fa nous dusukun yelemeli parce que we puma minumbe na anti sigi fu anti wuli fu mbisiga ka kraye ansaru fu katla ka fuye abi laydu duma lahara abi folo mo minu zoro nella ka demba ya kofe ko ye ansaru de aha kira make fitire wala kafiri de mama mo ka nyuma do kafiri do ansaru asrabi ala de bul malgré ambe ba ka nyere mais asrabi ala bul ayo karamo ke horon juruti aw karamo la mata fo ko nye moriya ka fe ko amanya ye nga wari mineno nebi ala ta fo librele mati nebla ni von sakola mati nebla ni ken sakola nebi mindu aw yadi nile fe vo minte ala tai ala ka danga bi jingine ka ne tison aw sarabi ala bulu amin aw sarabi ala bulu amin ko anga se binani maka joyi ni ngale isaba ani wolofulana o kumbe ka ankaramo ko mune soro toro la ikanyerma kono sambinani bare ngono ni muso komite mu toro bon mais c'est ka mi foye no lu yere ka dugo we ne ka nyenema ya kono ni ma toro soro fiew ala ba do ne ka nyenema ya kono sinimbe ala bulu mais minu temena ni vlero mina ne ma toro soro nabi yuma do fagarade kushi fo ko tulani lemu fo togodi mimi ka shili ke shi kaba donc ngolo tigera sunguruba ka yamarula kabla ashati kono kata di sunguruba ma nabi yuma do Allahu akbar adra mais nabi ala fo Allahu akbar ala nchi ne ma toro fo isoro parce que imana fe miri ibla ne nona ban eti ne ta fo mi yere o soro ambe bi balo bi ka gelesini lafialendo inna ma al usru yusra mais ne ma toro fo isoro ne bi ala fo ka awfu ka nyine ala fe ala ka antota amin ala kana foi danguna antese min koro amin ala so ala kana foi danguna antese min koro amin ala so naam bisaba ani shekina ko ni jabi kara kema torosro walma ye torosro yerma e o toro no solutionne mune comme ala wele walma ala to bon ñoo de ñe fo sisa ambe de kelen koy mimbi
kuma o min b'a ka foro kɔnɔ o min b'a ka jagokɛyɔrɔ la o an bɛɛ de ka kan do dɔ ka gɛlɛn do dɔ ka nɔgɔ mais an b'a wuli ni min ye o ye kuranɛ ni kira kumakan de o ye jumɛn ye fasbir wa ma sabruka illa billah Muhamadu sabali i ti sabali foyi kama ala yɛrɛ kɔ sabali mana fɛn min kɔrɔlen ka ɲi o ye sabali de an ka sabali an ka sabali an y'a ta ni sabali de ye kunu an b'o sabali kunungere de kɔnɔ bi mais o ti tɔɔrɔ ye nin y'i fa neni nin y'i ba neni nin ye nin kuma jugu in f'i ma nin ye nin kuma jugu in f'i ma o tɛ kojugu ye an bi ala de deli ko ala an to ten dɛ a to ninnu ka kuma jugu fɔ an bɛ yɔrɔ min na an ka taa ten dɔrɔn maa o maa b'i neni i b'a ɲɛ maa o maa b'i ka ko jate minɛ a ko a bɛ se a ma se min kɛ a bɛ min bila a nɔ na ye dɔgɔyalima de ni min ma i se yɔrɔ sɔrɔ o bɛ dimi dɛ a bɛ faamu mana min b'aw bolo sabali de don sabali don ne ni n jurumu ne k'an ka ala fo dɛ ne k'an ka ala fo foyi ma gɛlɛya diɲɛ na ne bolo a yɛrɛw kama n'ala m'a nɔgɔya o tɛ yen mana an bɛ ala de fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn mais n ye min fɔ n bɛ segin o de k'an ka karamɔgɔw ye mɔgɔw to yen i ka ala minɛ da i ka ala la i bɛ se maa o maa ye mɔgɔw minɛ i bɛ malo cu ni ca a bɛ bɔ adamadenw de da mɔgɔ kelen de b'a bɛɛ fɔ cu ni ca n bɛ sa i nɔfɛ ni i bɛ sa ala a tɛna i sa yɔrɔ la o tuma na ala minɛ i ka mɔgɔw bila n b'o de fɔ an ka karamɔgɔw ye wari ko tɛ sanu ko tɛ ne wolo ni bi cɛ ne ni dafe si ma jɛ ko ne ko i ma mago bɛ n na ayi n bɛ taa an ka ala yɔrɔ la a ti kɛ ayi min bɛ ne bolo o don a bɛ n bɔ ni ala b'a seereya n'anw ye daraka dun n'an ye tilelafana dun o tɔ de bɛ gan n'a tɔ tora o bɛ kɛ surafana ye nabi isa bi yan nka ala y'a seere o b'a bɔ ne balola ten ne ma n bolo ja dafe si ye parce que ne dalen don n yɛrɛ la kojugu bilahi bilahi n b'o de fɔ karamɔgɔw ye quoi hɔrɔn bɛ taa lagosi tuma min na o ye danga de ye cɛ kɛnɛma n b'o de fɔ n bɛ segin a kan don o don walayi hɔrɔn a filɛ yan min na hɔrɔn ɲɛɲini de y'anw se yan ko a ye taa foro ɲini ne garibuden de ye n tɛ taa n tɛgɛ ja maa ye n bɛ taa n ka ɲɔ sɛnɛ ka n ka denbaya balo halala la ni cɛ min nana i ye ne sɔrɔ o de la ni muso min nana i ye ne sɔrɔ o de la n'i taara ne b'o de la oui ala ko an ka ɲumankɛla fo ala yɛrɛ ye ɲumankɛla fo mais an jigi ti maa ye dɛ an jigi y'an ka ala de oui kabini ala k'an da ne ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛra ten fo ka se bi ma danfɛn si tɛ yen ko n'a ye dara delila ka nin yɔrɔ la ka n bolo jan ye a tɛ ni kɔngɔ bɛ na ne de nugu b'o dɔn ni fɛɛrɛw bɛ na dulɔki tɛnfɛ ne farikolo de b'o dɔn mais a ti fɔ e ye cɛw bi balo ten de cɛ bi balo ten de ne y'o de fɔ n ka karamɔgɔw ye u ka c'est-à-dire u ka da u yɛrɛ la quoi c'était o an bɛ foro ɲini yan don min na foro dɔ dira anw ma 8,000 a 8,000 sɔrɔtɔ ne b'a sɔrɔ cogo dɔn a ma ja dɛ mais an y'a ɲini k'a d'u ma ka foro siyɛn yan ka fɛn bɛɛ kɛ ne anw y'an si bɛɛ kɛ a tɔgɔ ye di bakɔ sogonikɔ yan sanbabugu la o yɔrɔ tun bɛ wele de ko sanbabugu n y'o fɔ ye n bɛ segin a kan arabu saoudite ka ambasadi fɔlɔ min tun bɛ bakɔ anw de y'a biriki gosi sara la
ka o baara denya kɛ ka sɛnɛ kɛ u b'an ta u b'a fɔ ko est-ce que ne bɛ se ka sɛnɛ kɛ comme ne koloma kun ka misɛn u bɛ jɔ ne na farikolo de bɛ sɛnɛ kɛ dusu de bɛ sɛnɛ kɛ bilahi sogonikɔ yan Basamba ka foro la a kun bɛ Bagadaji yɔrɔ in na ale a kun bɛ bɔ Bamakɔ yan ka taa an nɔfɛ Bakɔ Sogonikɔ ni an bɛ sɛnɛ kɛ ne kun bɛ 50 de kun bɛ di ne ma mais ne ye daba minɛ Basamba ɲɛna min kɛ a ko mon Dieu a ko dusu de bɛ n ko dusu de bɛ baara kɛ o kuma yɛrɛ ne ye tile 3 wa 4 kɛ o la Ala nana Basamba nana ne kɛ foro patron ye ani Bamama Worofana de ka kalandenw kun bɛ yen u ma sa u balolen don Basamba nana foro ɲɛmɔgɔya di ne ma kalandenw bɛna he Basumani kan da han o ye hakili sigi fɔlɔ hakili sigi ne kɛra patron ye a bɛna n b'a tɔgɔ sɛbɛn a bɛɛ bɛ baara kɛ dɔgɔkun kɔnɔ bɛɛ tɔgɔ bɛ ne bolo ni dimanche sera Basamba bɛ bɔ Bamakɔ de dimanche ka taa nɔfɛ Sogonikɔ o y'a sɔrɔ duurunin ye 5 de ye dɔrɔmɛ 5 faramaliyɛn ye dɔrɔmɛ 5 duurunin kun y'o de ye ka bɔ anw fɛ yen ka na Bamakɔ c'est à dire ka pont tigɛ ka na Bamakɔ quoi n'an bɛ mobili ta Bakɔ an b'a fɔ ko an bɛna Bamakɔ de an bɔ Sogonikɔ de ka na Bamakɔ comme o delila an na kojugu bon an tɛ Sogonikɔ yɛrɛ jate Bamakɔ ye n'i bɛna dɔrɔn i bɛ 5 ta ko i bɛ taa Bamakɔ i y'a faamu wa dɔrɔmɛ 5 ni Basamba nana dimanche k'a ye bɛn ne bolo min ye baara kɛ a bɛ bɛɛ ka dɔgɔkun wari di ne ma n bɛ bɛɛ ta d'i ma jɔnni don k'u b'u tɛgɛ don ne bolo cɛ y'a tura kunbɛlɛ ko ne ko i bɛ si dɔ don baara kɛ den sarala de ma dɛ i hakili sigi i ka wuli an kun bɛ baaradenya de kɛ sara la i b'i yɛrɛ tɔɔrɔ ko i bɛ sin karamɔgɔkɛ de ma baarakɛ den sarala de don an bɛ ten bilahi Ala bɛ sɔn k'an faga ten ne dalen don ne ka kɛnɛya tora n na ne tɛ e ka to dun n ye dɔ kɛ ko nka kana filɛ tan mon Dieu ah oui non bi de sera quoi bi de sera an kun ma dɔn bi bɛ se o Ala ko a bɛ min kɛ a b'o de kɛ n'Ala ko a bɛ min kɛ o se de b'a ye n'o tɛ bilahi an sigilen bɛ ka Ala min tɔgɔ fɔ Ala b'a dɔn ko ne m'a dɔn bi bɛ se an bɛ segin ale Ala ma ne m'a dɔn bi bɛ se Ala ye bi se ko a diyara ye de anw ma don nin kan an donna an bɛ Ala ka wulibali de fɔ wa an bɛ sa an bɛ taa alijinɛ na Ala de ye mun na k'an to yen fɔ bi sera n'o tɛ bilahi Ala b'a dɔn ne kun t'a dɔn ko bi ne sɔrɔ yan a dɔw dɔw a kun ka kalan dɔɔnin koyi mais Ala ni ce Ala ni ce a dɔw dɔw kun ka kalan dɔɔnin koyi polisiw bɛ n'u jɔ parara i bɛ don olu kunna olu bɛ n'u jigin gendarmerie b'i kɔnɔ kunu tɛmɛna mais Ala ni ce an ma tɔɔrɔya si la bilahi ne minɛna ka taa yɔrɔ ni commissaire m'a fɔ commandant b'a fɔ Sherifu ye mun kɛ dɛ k'a ka cɛdenw bila ka taa minɛ ka na ka tila ka ɲinɛ ko n ye mun kɛ bilahi ko n ye mun kɛ olu yɛrɛ de bɛ ne na ko i ye mun kɛ parce que yamaru bɛ bɔ sanfɛ dɔrɔn ko a ye nin kɛ mais mun bɛ se ka papier jumɛn bɛ se ka na a ye mun kɛ o y'a sɔrɔ n b'a fɔ ko sunguruba fa faama so karamɔgɔ kafiri n b'a fɔ ten o ayi n t'o fɔ bilen koyi waati bɛɛ n'a cogo tɛ yan ne yɛrɛ b'o yafa ɲini o ne b'o yafa ɲini mɔgɔw fɛ don o don nka waatinin dɔw bɛ yen o b'a sɔrɔ i ma ɲi Messi donna fa kafiri an ye nin bɛɛ fɔ
nka ni maa min ye Messi fana ɲɛ dɔn k'a to i den kun na i kisi man di dɛ mais an kɔni kun t'a fɔ ten an b'a fɔ Messi donna fa kafiri an yɛrɛ b'o yafa ɲini faama so karamɔgɔ kafiri hali bi ko n k'o de fɔ n ko n t'a fɔ ayiwa base o tuma i y'a ye nin bɛɛ ye ala ka kɛ de sinon ala b'a dɔn ne yɛrɛ sɛgɛnnen don mais ala k'o fɔ an ka nin de kɛ kumana foli b'aw de ye foli b'aw de ye nin kɛraw minnu ɲɛna nin kɛraw minnu ɲɛna a bɛ min fɛ ala k'a d'aw ma a bɛ min fɛ ala k'a d'aw ma a bɛ siran min ye ala ka don an n'a cɛ an ka Mali ala k'a kɔlɔsi an b'an ka Mali cɛdenw fo dekun min nana finitigiw ye u cɛsiri u y'u cɛsiri dugulamɔgɔw fana faral'u kan population faral'u kan ka se ka tiɲɛnikɛla caman minɛ an b'an ka finitigiw fo mais ne kɔni bɛ min f'u ye mɔgɔ minnu y'u bolo nin ye ko in ɲɛ caman bi sɔrɔ ni nin u ma sa dɛ u ɲɛnama minɛ na u tɛ se ka na dugu la ka nin bɛɛ kɛ ni jatigila dɔ tɛ yen tuma na an b'a fɔ an ka fanga ye anw tɛ sɔrɔsiya ɲɛdɔn an tɛ juge ye u ka ko in ɲɛɲini kosɛbɛ dɛ u k'a sɛgɛsɛgɛ u k'a sɛgɛsɛgɛ an kɔni bɛ min fɔ ala k'u dɛmɛ ala ka jamana kisi ala ka jamana denw kisi Java n'a bɔra i yɛrɛ fɛ yen ye i lafiya man di dɛ ala ka don an n'u cɛ o de la an y'a fɔ a bɛɛ ye a bɛɛ ka kɛ jateminɛ na o y'a sɔrɔ nin ma kɛ o a sɔrɔ nin ma kɛ n y'a fɔ ye k'aw gɛlɛya k'a bɛɛ fɔ ye gundo dɔn tɛ o ni ko sera yɔrɔ dɔ la hakilima bi ko dɔ faamu hali bi ala k'a n'aw kisi ala ka don an n'u cɛ ala ka don an n'u cɛ nabi y'a tɔ dafa n'o tɛ nin ɲɔgɔn ma kɛ mawuludu yɛrɛ don ɲinale 39 na ko o san na 2012 ko dɔw bɔra ni u ka tɔn tɔgɔya ka taa tɔgɔ da Ansaridine na kɔrɔn fɛ k'olu y'o kɛ ka da mun de kan bon o la ni ale a bɛ bɔ min a tigi bɛ bɔ min a ɲɛna moti ka don n'o tɛ an kun bɛ sin k'a fɔ ka se moti Ansaru ma u bɛ transport d'u ma u bɛ t'u ɲininka pour que ka se k'a ɲɛfɔ mais u ko ɲininkalikɛla ye bɔ Burukina an b'a fɔ komi Surakata b'an kɛrɛfɛ an tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ bi an b'a fɔ ko ɲininkali ɲɛna ouais mais u y'a da la mais u y'a bɔ a la o u y'a bɔ a la k'o kɛra cogo dɔ la u y'a yɛlɛmɛ u y'an Ansaru bila ka tɔgɔ wɛrɛ ta Ansaru bilala pewu Ansaru bilala u y'a bila parce que a sera yɔrɔ dɔ la ne kama tɛ mais mɔgɔ minnu ko Ayidara an b'i fɛ kama i b'u dɛmɛ u bɛ lafiya cogo min na ne ye tɔn ɲɛmɔgɔ bɛɛ wele Surakata yɛrɛ b'a la président b'a la Jalo k'u bɛɛ wele n ko bon min don a ye réunion kɛ a k'a lajɛ an ye tɔn in tɔgɔ da Ansaru la ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye Ansaru minnu tɔgɔ da kama mais ni ko gɛlɛyara tan a y'an ka tɔn tɔgɔ yɛlɛmɛ a ye Ansaru bɔ a la a ka na ni kura wɛrɛ ye Ansaru yɛrɛ u taara réunion kɛ u tilala ka na u ko k'u bɛnna min kan ko ni min bɛ kɛ u bɛ kɛ mais u b'a to Ansaru de bɛɛ y'a dɔn nin ye tile gɔnna Ansaru ye mais o bɛɛ kɔ an yɛrɛ jugufin minnu bɛ yan farafinya ka jugu koyi n'i y'a juguyatɔ ye n'a ye dusukun sɔrɔ de don n'o tɛ farafin ɲɔ siya ɲuman tɛ yen nka ni fiɲɛ ye dusukun sɔrɔ dɔrɔn a kɛra kojugu ye
n'i ba n'i yɛrɛ la i bɛ dɔgɔya an yɛrɛ ka karamɔgɔw de tun bɛ wajuli kɛ yan k'an ka ansaru yɛrɛ kɛ nin ansaru in de ye u y'a don o tɛ dɛ mais pour que dɔrɔn ka Haidara n'a ka mɔgɔw bila dekun kɔnɔ ala de bɛ se wa olu bɛ se de ansaru bɛ min na ne faso b'a dɔn Mali b'a dɔn u bɛ ka min kɛ jamana in ye jamana in b'a dɔn ni ansaru wɛrɛ taara ka taa crier k'anw ka ansaru tɔgɔ ta juguya ye tiɲɛ ye yɛrɛ juguya ma fɔ dɛ mais u y'a bila koyi u y'a tɔgɔ bɔ a la u y'a yɛlɛma mana n b'a f'u ye k'u y'a da la min kama anw kɔni t'o dɔn ko nka u y'a bɔ a la ɲininkali bi naani na an bɛ jɔlen dɔ ɲinan inshallah ka waati yɛrɛ cogoya kama ko taabolow ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ dɔw bi dɔɔni taamasiyɛn caman ye findon cogo b'o la kunsigi cogoyaw b'o la ko yalima ko ansaruw bi dɔɔni taamasiyɛn kelen jumɛn ye dɛ ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛla bi ansaruw bi dɔɔni taamasiyɛn min ye o ye n'u ni mɔgɔ min jɛra u b'u dɔn k'u jogo ka ɲi bon sariya da ye jugu ye min fɔ ye walima mɔgɔ min tɛ ansaru ye o ye min fɔ ne ma taa diɲɛ yɔrɔ si Burkina Côte d'Ivoire a tɔgɔ ye di Amérique Faransi c'est-à-dire ne ma taa yɔrɔ si ko mɔgɔ dɔw nana kuma ansaru kan ne ɲɛna n'a ma ansaru tanu k'u jɔyɔrɔ an'u bɛ ka baara min k'u fɛ yen a bɛɛ ne bɔra Côte d'Ivoire sisan Kodakaw ka Haut Conseil ɲɛmɔgɔba an tagara fo a ye fɛn fɔ ansaru kan ala de b'a dɔn a kɛra i ɲɛna dɛ ayiwa seere bi yan a k'u ka fɛn o fɛn hali n'u taara burusi kɔnɔnaw na k'u bɛ bali ka ansaru de olu de bɛ ko in bɛɛ kɛ ka kow labɛn an y'o de fɔ ansaru ye an bɛ sira jira aw la mais a kana ban maa na ni maa min sɔnna a ka gɛrɛ a la a ye karamɔgɔ bɛɛ bonya a ye alimami bɛɛ bonya a ye dɔnnibaa bɛɛ bonya a kana ban mɔgɔ si la kira y'a kɛ ten de wa an yɛrɛ k'a kɛ ten fɔ ni min ko n jɛna a kɔ ansaru bi dɔn n'u jogo de ye fɛn tɛ sɛbɛn mɔgɔ tɛ kan mais ni mɔgɔ min gɛrɛ la o b'a dɔn a ma mɛn fɔlɔ Magan dɔ ka riyali Magan wari riyali a 5000 n'i y'a jate ya a bɛ dɔɔnin d'i ma dɛ muso dɔ de y'a lakali ɲɛna a ko wari bununa cɛ dɔ de ka wari bununa mais muso taafetigi dɔ de y'a tɔmɔ muso in bɛ bɔ Kocala burusi kɔnɔ dugu dɔ la a taara hiji de la a ye wari in ta a y'a yira o ko nin ka ca dɛ mais a y'a yira bɛɛ la a tigi yelen n'a nana a ye muso ɲininka ko e ye ansaru de ye wa a ko ɔhɔ mais mun y'a jigin cɛ kɔnɔ ko a b'a fɔ muso ma ko e ye ansaru ye mun na ale tɛ ansaru ye o mɔgɔ bɛ ba i jugu dɔ la i dan b'a la ansaru bi dɔn n'a jogo de miliyɔn 1 ni 400 000 o k'a bɛ bɛn yan wari CFA miliyɔn 1 ani 400 000 miliyɔn 2 2 millions ayiwa o man jan ɲɔgɔn na bilen o 2 millions muso y'o de tɔmɔ mais a y'a yira mɔgɔw la ko nin ka ca dɛ a ma dogo a tigi yelen cɛ de y'a ɲininka ko e ye ansaru de ye a ko ɔhɔ a bɔ Kocala burusi kɔnɔ dugu in dɔ la muso taafetigi a ma dun fiyewu a y'a di ansaru bi dɔ tan de nin dama tɛ dɛ ni Ali bi yan nin caman kɛra an ka ansaruw bolo Magan ni caman kɛra u bolo ka wariw tɔmɔ a caman k'a tigi ɲini fɔ k'a ye ladiriya de ye nin ye kira y'an bila min na nin de don wa nin siɲɛ kelen ka kusa mɔgɔ dɔ ye san 1000 balo ka alabato ye a bɛ seli a bɛ sun
nin kele nin bi kisi diɲɛ balawu bɛɛ ma k'i kisi lahara fɔlɔ sisan o biw ti don bilen an denmisɛnnin ma n'an kun bɛ balontan na i mana bi dɔ don u b'a fɔ bi mais n'i ye bi dɔ don u b'a fɔ ko double bi mais a bɛɛ bi don wali kelen de la mais doncogo dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko double bi o donko kelen ye fila ye i y'a dɔn n tɛ balontan ko ɲɛdɔn bilen a dabilalen don ɲaama a double bi don dɛ ansaru de b'a don a y'a an ɲɛ dayɛlɛ manil fardu manil wahab manil kafi manil nasir manil muhyi manil mumitu manil kafi wahid nti fila fara ala kan nti fila fara ala kan nti suɲɛli kɛ nti suɲɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti jɛnɛya kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu y'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ ala k'a minɛ ala ka yafa ma ala kira bonya kama sɔli ala rasul baara ninnu kun cɛra nin cogoya de la ɲinan mawludu ɲininkali 40 o de jaabira an karamɔgɔ a seyidi sheikh usman madan haidara fɛ ka kɛ ni ansardin jamana 40 ye ni ka kun cɛ ɲinan mawludu a san 40 ma wala an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin bɛɛ kɛ hɛrɛ ala ka bɔda di ka kisi ni tangaw kɛ k'an ka jamana ka basigi don a kɔnɔ fo ka taa se an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu kɛ karamɔgɔ ye nin bɛɛ sababu ɲuman ye ale de ye ala k'a ɲɛma la ala k'a fanga se k'a kisi a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala ka n'an kɛ o jugu ye k'aw fo aw fɛn fɛn kun bɛ k'an lajɛ nin waati in na mali kɔnɔ mali kɔ kan ka duwawu k'aw ye ala ka sigida wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم